Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don wara tade o koni kuma tala sa e ka sama mone toyi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanaw, doctorate Jamwanye se bien turko la adamade la koy, fiew, fo ka soro iye bana ñeñini ka don la kari, me ka sababu ka sega dangari ke adamade ke ñina mayala, o kele ke bo mo fari kolo la. Wa o era ti ñe fiew, fo ka soro iye la koliso ñuma segere. Afia aw koro, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut Bamako ya Kalabankura. Femme santé bara ñuma yesa, nimbala dere bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Mimi se galo ka fo, o ka démission ka futina yelenye, o pela de lebi kala, ni lakol so daga bana nuna. O ka Bolofara de flani. Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no ye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au kofe, aide-soignant, katafara matronika. Nimpele de l'État École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection Zomo, aya sefa jona, aka la collection inzegere, yoni jemaka chaya. Utogole de fla on ver Kalabangura ya, hôtel Wasulu kofe de Choi, wali gele negajuru bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan yesini. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fei. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fɔmni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la, Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96. Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo. École fana no o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo. Denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna olu ye 9,000 ye
wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye. École franco-arabe Kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco-arabe Kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 École Kalifa franco-arabe ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup ça. Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Complexe scolaire le printemps, Nyamakoro Kouranina, ale dayɛlɛla nin waati in na. Denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no Ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ fo ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛ a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Ganaduguni à Lamini, Fédération Malienne de Cyclisme Aleni Union des Jeunes pour le Développement de Ganadougou, Olu Kelen Flene, ka Grand Prix Général d'Armée Assimi Goïta ni ale Mali France la fanga o ɲɛma ye o ka nɛgɛsoboliba ta ko 4nan labɛn samedi novembre kalo tile 9 san 2024 ɲɛna. Nɛgɛsoboliba in a denfaya talen do k'a di ministre de la Jeunesse et des Sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne ma ni o de ye monsieur Abdul Kassim Fomba ye. O la
ka Ganadugu ni a lamini bɛɛ lajɛlen welelen don jamanakuntigi ni o de ye Général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔla nɛgɛsoboliba tako 4nan kɛnɛ kan ɲɛna départ o bɛ di ɲɛna mairie dakɔrɔ ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛli ni sanga 30 ye wa cɛdenw bɛna kilomɛtiri 100 o de boli ɲɛna cola ɲɛna kɔbugu la fo ka taa gosi ɲɛna la kilomɛtiri 20 siɲɛ 5 nin Grand Prix tako 4nan in a tɛ kɛ basi ye ni k'a da dɛsɛ wa a dayɛlɛlen don Mali nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen ye. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Alamusa ye min ye novembre kalo ale tile 7 san 2024 Amara nun Keta ale bɛ yan yaasa ka se ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a ye cogo min Amara an b'i fo k'an lamɛnbaa cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani 4 maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni nin kuma in bɛ se i ma ka aw bisimila aw ka danaya kurakurali la don o don sɔgɔma Amara n'i bɛ maaw ɲɛ bɛ senkan min kɔ dɛ n'i ko fɛn tɛ f'i ma i b'i senbɔ fɛn bɛɛ la i bɛ t'i da so i y'a kɛ cogo o cogo dɔ na sɔrɔ ka f'i ma maanifin ye o de ye ni fɛn tɛ f'i ma e tɛ papaga la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye jamana ye halisa Ala k'a kolosuma Ala k'a basigi Ala k'a kɛ jamanadenw sago ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a da ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Ala ka an funu kun ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn faamu malidenya la o de ɲɔgɔn tɛ sɔgɔmada in na AES wolomasiri tabaw an ka baro kɛlɛtigi ɲɔgɔn na minnu bɛ AES kɔnɔ Amara u bɛ Bamako dɛ ko ka mun kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka kɛ basigi ni lafiya nali la an ka jamanaw kɔnɔ sɛbɛn min ni Asimi tun y'o dilan o larawulili baaraw ni masawulen kun taar'o kɛ jamana ninnu kɔnɔna ka ban chef d'état-major bɛ Bamako yaasa ka sɛbɛn bila a degré laban na n'o ye
ka wulikajɔ k'o boloda u taara sɛbɛn yira Asimina a ko ko bila ka suma tere ma ye dɛ ko force conjointe k'u k'o sigi sen ka joona yaasa baaraw ka se ka daminɛ ko sabula ninjugawale ni bamanjawale kɛbaw ko olu wulilen no k'u jɔ Amara k'a daminɛ san 2019 na ka na se san 2005 ma musaka min daragira an ka faso kun miliyari 1,266 a bɛɛ lajɛlen faso ka cakɛdaw nɔ ye école de guerre ale fana taara zen ta ko AES maaw bɛna na y'a kɔnɔ Allemagne jamana nana ni subahana mansiw ye ani minɛnw ye mun b'a to sa u yɛrɛ bɛ se k'u damana école de guerre yɛrɛ b'a ka parc a b'a fɔ ma ko parc informatique k'o sigi sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa wɛrɛ se ka don réseau min kɔnɔ sabula école de guerre bɛ ten de diɲɛ kɔnɔ u y'o di minɛn fɔlɔw olu dira Mali jamana ma Buguni ale ni Buguni ni Sikaso yen yɔrɔ la sa ko sanji kɔni a ye tiɲɛni kɛ dɛ n'i y'a jateminɛ sanji kɔlɔlɔ ale kɔni ye taari mun tiɲɛ a bɛ taa se fo taari 45 ma o forow bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don Amara Kalabankɔrɔ olu ka mairie je le répète ko k'o ci ka bɔ yen MINUSMA ale ka baaraw banna wulikajɔ bɛna kɛ Mali marabolow bɛɛ lajɛlen na yɛrɛdɔn faso kanu k'o kɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 14 o ti ka san kelen armée donna Kidali wa ko yaasa faso de ɲumanya dili ka don maaw la Amara nin kuma ninnu 2 nu 3 minnu fɔlen filɛ nin ye nin bɛɛ taara kunungo conseil des ministres kɛnɛ kan an na an da don la Mali farikolo ɲɛnajɛ championnat national ale daminɛni baaraw bɛ sen na nka yan'o cɛ min ye super coupe ye stade ni joliba olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka Amara sɔgɔmada in na wariko mankan dɔ bɛ stade kɔnɔ n'o ye stade malien ye CFA wari miliyɔn 194 o mankan min kɛlen ka stade yuguyugu tile 2 in na an ye stade maa dɔw lamɛn kiiri kɛra yɔrɔ min commune 1 na an y'o sɛbɛn dɔw sɔrɔ maa minnu bɛ ni olu ye ko in ɲɛnabɔbaa ye kiiri kunna an y'olu dɔw lamɛn ka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɛ sɔgɔma in na an na an fɛla fɔ wariko in na a kuma cayara stade ye tɔnba de c'est le club le plus populaire du Mali n'Ala sɔnna a ma an na nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ e ka yamaruya o kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na Amara dugubilakaw sa laada wuli ye école taara novembre kalo ale tile 4 tɛ ntɛnɛn tɛmɛnen bi ye alamisa ye Amara dɔw ka teli dɛ an ka hakili to an yɛrɛ la Amara an ka cɛkɔrɔba ko ma ko diɲɛ tɔgɔ de ko Baroso a bɛ ban pewu k'a bɛ komi n'i ye mobili ta Segu ka na Bamako n'aw sera Zanbugu dɔw bɛ jigin olu ka taama bannen a bɛ tɛmɛ o la a bɛ na se Kɔnɔbugu dɔw bɛ jigin Fana ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ jigin Zantigila dɔw bɛ taa jigin Bagineda fo ka t'i se Bamako sa bɛɛ bɛ jigin ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ filɛ nin ye koyi mobili a tigi a bɛ to o de bolo o ye Jabaru Masa ye Amara yan'o don cɛ an k'an jija n'an ni maaw bɛ sigi la n'an n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn gasi sigi an ka kɛ an faso fɛ anw y'o de ɲini maaw fɛ Amara ko école taara an balimakɛ dɔ bɛ Faransi a ko min y'ale kamana guwan ko ale yɛrɛ bɛ Jani lamɛn su ni tile ko nka ko Jani publicitéw la k'i t'a mɛn fiyewu ko fulaw ka école-so dɔ dayɛlɛla yan fɛ k'i t'a mɛn fiyewu ko marakakan k'an m'olu si publicité kɛ k'a bɛɛ ye arabukan tubabukan anglais kan ko kuma k'an ka kanw kɛra cogo di dɛ o de y'ale kamana guwan komi alamusa o alamusa anw ti kado di an y'a fɔ maaw ye k'u hakilinaw bila ka na nɛni t'a la fanɛni t'a la banɛni t'a la maa jalaki t'a la k'a sɔrɔ daluya t'i bolo i bɛ kuma min fɔ i diinɛ ni ŋaniya na ani k'i ka bilasiraliw kɛ
an b'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ a mara caman nana dɛ nka jɔn ko ala an y'a fɔ a dɔw ye anw tɛ se ka nin paase i yɛrɛ ka taa nin paase o tuma na e k'i ka foronto dun n'anw da ye wa anw bɛ mun paase o n'a ɲɔgɔnna dɔ filɛ nin ye sɔgɔmada in na an ka jɛ an ka o lamɛn. Kassim Traoré e ni ɲɔgɔn tuma bon ne y'i compatriote ye Mali la malien compatriote malien n bɛ Faransi ko n'i ka numéro sɔrɔ Ibou de fɛ Ibou si komi ni Ibou bɛ contact la voilà n b'i ka émission lamɛn sɔgɔma o sɔgɔma Diani FM na n bɛ i ka n ka n t'a dɔn n bɛna fɔ ye cogo min na n b'i ka fɛnw lamɛn critique ninnu lamɛn i ka émission a ka di a bɛ kunnafoni caman di mɔgɔ ma a bɛ faamuyali caman di mɔgɔ ma bon ne yɛrɛ fana bɛ hakililata dɔ fɔ an ka jamana in kan ne tɛ ka fɛn dɔ bɛ n tɛ k'a faamuya ne bɛ ekɔliso tɔw publicité mɛn franco arabu ni fɛn hali bon e yɛrɛ b'a fɛn o kɛ publicité bɔ i ka baara o ye n b'o faamuya mais ne t'a ye an bɛ ka publicité kɛ ka an yɛrɛ ka kalan o de ma a faamuya quoi parce que an kɛra cogo cogo n'a ka di an ka kunkolo don tubabu kunkolo la n'a ka di an ka kunkolo don arabu kunkolo la tant que m'u ka kan kalan an tɛ taa ɲɛ an tɛ na fɛn dɔn parce que i y'a dɔn cogo cogo olu yɛrɛ da olu wɔɔrɔ ka mɔra ka kalan k'a la mais pourquoi an fana to k'an ka kanw na pourquoi an tɛ kalan kɛ an ka kanw na pourquoi an tɛ wari bɔ ka don u la parce que ne b'a dɔn u bɛ wari bɔ arabu jamanaw bɛ wari d'an ka mɔgɔw ma de ko ka u ka fɛn ninnu fɛ an fɛ yen u ka école n'u ka fɛnw caman ne b'a parce que n b'a dɔn ne ni mɔgɔ caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ tun bɛ photo ta kɛ ne ina de kɛ n ko n bɛ taa photo ta arabu tun bɛ wari d'an ka fɛn ninnu ma mori ninnu ma k'u ka misiri jɔ an ka dugu la o dun kɛra o kɛra depuis les années 80 90 enfin ninnu n tɛ k'a faamuya ne t'a faamuya la quoi donc c'est des années 90 ne ko mais pourquoi u wari di ko ka misiriw jɔ an fɛ yen tan donc olu tɛ k'an dɛmɛ u yɛrɛ de ka fɛnw labɛn quoi et puis ma dɔn mɔgɔ caman kun bɛ taa wari minɛ de parce que u bɛ wari caman minɛ n'a tigi yɛrɛ y'a kumaw kɛ n ko mais pourquoi a bɛ wari minɛ k'a fɔ a bɛ misiriw jɔ alors que maternité b'an an kan ka maternité ni fɛn caman jɔ et puis pourquoi an bɛ valeur don olu de ka kalan na parce que depuis tuma na n b'o question posé la n kun quoi n ko pourquoi an bɛ taa wari don wari bɛ mɔgɔ bɛ wari da anw ma de anw kana olu ka fɛn valoriser an b'o kɛ n tɛ k'a faamuya quoi ne tɛ k'a faamuya parce que ne tɛ pays arabu la mun bɛ an ka kanw kalan bamanankan marakakan fulakanw bɛɛ fɛ a tɛ yen tubabu n'u ka ko bɛɛ a dɔw bɛ yan i bɛ ka fɛn bɛ kalan bamanankan bɛ kalan a bɛ kalan irisi la ekɔliw la yen mais arabu jamana na a tɛ yen mais anw de nɔrɔlen bɛ olu la ka wari minɛ dɔrɔn ka olu ka kanw fɛn an fɛ yen parce que ne anw bɛ an b'a dɔn mun don quoi mais fɛn dɔw bɛ yen a tɛ n'i y'a ɲɛfɔ u t'a faamuya quoi an k'an yɛrɛ ka kan ta ka valeur don an ka wari bɔ ka don o la ne b'o fɛ n'a yɛrɛ an fɔ k'an bɛ taa ko faranko arabu de a donna tan a bɔra tan an yɛrɛ ka kan o don valeur an bɛ fɛ cogo di mɔgɔw ka an bonya Kassim an bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kan kalan an bɛ taa ɲɛ cogo di mais Aziz lamɛn ni Aziz fana bɛ contacte la Aziz bɛ kuma min fɔ tiɲɛ de don koyi Kassim tant qu'an m'an yɛrɛ dɔn ka segin an yɛrɛ ka comment on appelle an yɛrɛ ka fɛn kɔrɔw ma an kana sigi a tɛ yɔrɔ si parce que an bɛ nin na san joli an bɛ nin kɔkolo la an bɛ tubabukan ni arabukan dɔrɔn d'an fɛ yen madrasa de fɛn pour que an bɛ taa madrasa de fɛ pour que an ta k'an yɛrɛ ka kan na n ko arabukan o bɛ fɛn min ka kuran ni fɛnw na n'a bɛ transformer fɛn tubabukan ni fɛnw na pour que an ta k'an yɛrɛ ka kan na pour que an ta kalan an yɛrɛ ka kan na ne t'o de faamuya quoi an bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka kan de don valeur la et puis dɔw yɛrɛ bɛ critique la wa n bɛ k'a mɛn fana maramanakan mɔgɔw bɛ yafa de dɔgɔnin tɛ dɛ parce que dɔw bɛ ka Mali dɔgɔya Mali ma nin kɛ Burukina bɛ ka nin kɛ Burukina bɛ tan a bɛ tan n'a ne ko ko Maliyɛnw ne dɛmɛ u bɛ maramanakan fɔra Asimi ma est ce que ninnu bɛ ko kalama Asimi nana ka Mali bɔ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛfɔ sɔrɔdasi min ye mun kɛ a bɛ se ka ɲɛfɔ ɲɛ b'u la maramanakan fɔw la de Burukina bɛ bi an b'a fɔ alihamudulilayi u bɛɛ hakilina kelen mais Mali ye Burukina dɛmɛ min na a bɛ se ka ɲɛfɔ ni Mali tun tɛ bi a tun bɛ Burukina tun ye tan mɔgɔw t'o dɔn Asimi ninnu t'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ o
Mali Burkina Mali Niger de ali Niger ko ni Mali ni Burkina ko te Niger ci awna ka bo lu dugu comparer awna ke avec donc Mali kele da Mali ka dugu ka boni Burkina Mali kele da Mali depuis toi Mali kele da ha Mali me se kuma drone là Burkina ba frère ba ka war ba ku ga président de ba ku ba shi ku ga président ga yoro ke fa kuruba Mali ba ko ke en free kuma ba li faut drone et puis tellement qu'on dirait qu'il là parce que Assimi c'est là il regardé au ben on est Assimi Kasim Assimi go dakay wala kay sinon wallahi ne condamnation à mort ka on est do mal là parce que Mali mo do c'est pas possible Mali do be atira nyafo an me dire mo na obado mais bon comme il y a photo là ou ben ka ni ka an fait biton là mais Mali be kara Mali be tele Mali wala ko ya be fa meke capable de faire meke ne bora Mali là ça fait plus de 22 ans. Mais c'est que quand Mali ne fula Mali non ne Mali ondo. Ah Mali tchena, Mali tchena. Ou la démocratie ni état de droit ni ko mon principe. Ko dugu tchien, ko ana dugu tolika dombulu. Wari no Mali kadi abeli. Wari facile qui ba barama wari draw. Ka moto bani ou be moli ba sa ou so ba ki ya abana. Ne uma sabali. aya fu ka sawali u ka ko do dabla wa Mali te sa fo ko bi bena dro an bora sinu na dro bi dro an Mali ka jo atekete ne an ya bara de ke an be to bu jamanu nun na sere tanje sinu ame se ga dugula abe ka bara mu ga na ga dugula franchement Mali be bono wala abe sandru ke Mali be bono wala parce que an be fe ka ta Mali an be fe ka ta bara ka ni fe mu apra an be fe ka ta ke Mali mais ali ya iba war da ka bi ka war nyami ire ka mo iba war da ka fa ko ba nyami ibi sa munike ne ma no mune bula si san dem seno ne ma no mune bula donc Assimi nga hine dabla ni mo be mun balake o ka opini a ka puni o ka syndicalisme ni fait nous ko nous ka a fait en fait mara ka te ko Kasim aywa Amara nin tu ye sɔgɔmada in na an ka kuma dili maliyɛnw ma an y'a fɔ n ko layidu don alamisa o alamisa kado tɛ yen anw kɔni di kado di degun bɛ maa minnu kan fɛɛrɛ bɛ maa minnu bolo hakilina bɛ maa minnu na maa minnu b'a fɛ ko minnu bɛ yen n'u o gɛlɛyalen don u ma mɔgɔw ka bɔ a kalama u bɛ se ka dɛmɛ cogo min fanga fɛ Amara an bɛ kuma don olu ma ali maa minnu bɛ yen ni u hakilina ni fanga hakilina tɛ kelen ye kuma bɛ d'i ma nka an b'a kɛ bonya ani karama kɔnɔna na sabula o la a bɛ faamu o ka fisa ni nɛnini ni ko wɛrɛw ye hakilila yira o tɛ se ka kɛ kojugu ye jamana kɔnɔna na hakilila o bɛnnen don o yamaralen don an bɛɛ lajɛlen ye ala ka hakili ɲuman di an ma an bɛ t'e fan fɛ. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye chateau ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na
n'a ka di ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn AES wolomasiri tabaw olu bɛ lajɛ la an ka jamana kɔnɔ yan min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la u taara ale fɛ yen baara minnu kan ka sigi sen kan wolomasiri tabaw ka gun ka sa u ye o da yira a la général d'armée Asimi ale de ye bi AES jamanakuntigi ɲɛmaa ye sabula a yirala k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali mun kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun ka nin waati na ka kɛ ni ale ka san kelen baara ye a ye a yirasa k'u senna teliya amara kunungo wolomasiri taba ɲɛmaa minnu bɛ nin jamana saba in kɔnɔna na u nana jigi Bamako yan Burkinakaw ta ka taa fara Niger ta kan u bɛɛ lajɛlen u bɛ Bamako nin waati na hakili jagabɔ bɛ tali kɛ mun na min ye colonel général d'armée Asimi Goïta ye ale ye sɛbɛn min fa siri amara k'o di sa n'a fɔra ma ko plan d'opération stratégique et communication Masawule n'o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye ale tun taara Burkinakaw fɛ yen ka taa Nigerkaw fɛ yen sɛbɛn in ka taa di u ka wolomasiri tabaw ma Mali ale tɔgɔ la k'u ka u ka hakili jagabɔ k'a kan u n'u ka maa mafalenw ka miirina k'a kan sɛbɛn in o de la sisan sa larawulili baara de bɛ Bamako yan k'a kuncɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ bɛ se ka daminɛ cogo min Asimi ye ninnu bisimila a k'u ma a y'aw senna teliya sabula maa minnu bɛ yen bi n'olu b'a fɛ k'an ka jamanaw dafiri n'u b'a fɛ ka basigi baliya don an ka jamanaw kɔnɔ n'u b'a fɛ ka jamanadenw ja tigɛ k'olu ka wulikajɔw cayalen don bi min ye AES ye a furancɛla fanga ɲɛmaaw olu ka hakilinaw dira bɛɛ lajɛlen b'o kalama juillet kalo tile 6 u ye lajɛ min kɛ Nigerkaw fɛ yen o de la sa min ye AES yɛrɛ sigira a kɛra confédération ye amara o kɔrɔ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ to ka jamanatigi bɛ to a kunna hakilinaw bɛ to ka jagabɔ u bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ ni ɲɔgɔn ye an bɛ nin ta nin waati in na an b'an ɲɛsin o ma Asimi san kelen dira ale ma k'ale ka baara kɛ baara min bɛna tali kɛ yiriwali la n'o o ye yiriwali kuntalajan ye min ye wolomasiri tabaw ka ko ye sɔrɔko fana k'olu fana banban nin waleya in kɔnɔna na o de la sa jamana saba in kɔni y'i ɲɛsin min ma nin jugawale ni bamancawale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa min ye anw ka jamana ɲɛmaa ye ale ka yamaruya kɔnɔna na u ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn in ale kɔni fa siri la sa k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o de la sa chef d'état-major mun bɛ yen n'o o ye général de brigade Célestin Sempore ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ yen général de division Umar Jara n'o ye baro kɛlɛtigi ye Mali général de brigade Musa Salua Barmu ni ale ye Niger wolomasiri tabaw ye olu ni maa mafalenw Bamako yan u ye lajɛ kɛ kunungo ye amara k'a daminɛ kabini sɔgɔma sa u sigilen don ministère de la défense ale ni état-major kɔnɔna na sɛbɛn min dilen d'u ma o ye plan d'action sécuritaire militaire de défense ani communication ye sɛbɛn in fa sirila Mali la olu yɛrɛ u ka hakili jagabɔw k'a ka sa k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na sigidaw lakana maaw n'u bolominɛw lakana dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ka yiriwali baaraw kɛ ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye Bamako yan sa sɛbɛn in u y'a bila minɛn kelen kɔnɔ ka amara u bɛnna kelen kan u tilalen pewu u taara kuluba faama sigiyɔrɔ la Asimi ye ni wolomasiri taba ɲɛmaa saba bɛɛ lajɛlen bisimila k'a yirula k'u ka sɛbɛn min filɛ u bolo u kana sigi dɛ u ka bɔ ale fɛ yan dɔrɔn ka t'u kɛ kow ka koyi force conjointe ko k'o sigi k'o baaraw daminɛ wulikajɔba minnu bɛ se ka kɛ jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ lajɛlen larawuli min bɛ sen na n'o y'a to bi nijugawale bamacawale kɛbaaw kɔni fiɲɛ tigɛlen d'u la fan bɛɛ fɛ k'u ka dɔ far'o kan président Asimi ko k'u ka fɔlɔfɔlɔ min na jamanaw dancɛ u kana ɲinɛ o kɔ o la sa baaraba min bɛna kɛ o la
amara superkan ale ye kan belebele ye min b'a daminɛ burukina ka taa kuncɛ mali la niger bi camancɛ la minanw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen o nata dasi ye fɔlɔ nka yanni superkan ka jɔ maanifin minnu bɛ wulikajɔ la ni pankuruw ye ko ka dɔ fara wulikajɔ kan Asimi Kote nin waati in na jamana ninnu bɛlɛnnen don dɛ u bɛlɛnnen don maa minnu fɛ u dogolen tɛ wa u ka wulikajɔw bɛ senna u yɛrɛ ɲɛ bɔ u la fana yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ cɛncɛnfu ka jamana bɛ lafiya cogo min Général Musa Saliu Barmo n'ale ye Niger wolomasiri tabaw ka kuma wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye a ko Asimi k'u ma k'u ka maaninfinw de lakana fɔlɔ dugudenw u k'olu bila u ka hakɛw kɔnɔna na k'o de ye laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan min bɛna o kɔfɛ o ye maa minnu bɛ yen n'olu ko k'u ɲɛ tana ye maa tɔw ye k'u tɛ sigi u k'olu bɔ baara la pewu u kana kumaɲɔgɔnya don ni maa si cɛ dugudenw ka yiriwali yɔrɔw forow kungow baarakɛyɔrɔw bayɛlɛmali yɔrɔw sikɔlɔtɔmɔyɔrɔw min ye yiridenw ye kungo kɔnɔnaw ni foro kɔnɔnaw k'u jija olu bɛɛ lajɛlen fana ka lakana min ye wulikajɔ teliman ye force conjointe min kun sigira Ninjugawale ni Bamancawale kɛlɛli la ko ka a ko larawuli joona minɛn minnu b'u bolo amara k'u ka baara daminɛ n'o ye a ko Asimi ye nin min f'u ye ko olu yɛrɛ kun sigilen don nin kan koyi olu tɛna bila ka suma kɛ u bɔ Bamakɔ cɛden minnu kun bɛ kaban n'olu kɛlen don ka ngamu da faw na u na u wele u ka wulikajɔ kɛ yaasa maaninfinw bɛ se ka lafiya cogo min amara sɔrɔdasiw ko tiɲɛna ko foro in ka bon dɛ kɛnɛ k'a ka bon Général Barmu a ko min bɛ u bolo k'u bɛna na opération belebelew de boloda ko sabula jamana saba in amara yɔrɔ kɔni b'a dɔn kana fɔ k'a ka bon yɔrɔ min o ye bonya da ye nka ko bɛɛ n'a ta u b'a ɲini dugudenw fɛ olu k'u faamuya jamana saba in kɔnɔna na fɔlɔ sabula ko bɛɛ la gɛlɛman ye min ye ni jamana sabaw dugudenw y'u faamu wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja ka dɔ fara o kan ka danaya kurakuraya ka danaya sinsin wolomasiri tabaw ka AES kɔnɔna na k'u k'o kɛ u taabolo ye u y'a ɲini u fɛ fana wulikajɔ minnu bɛna na kɛ ko kunnafoni di amara k'u bɛna na o bonya la kosɛbɛ min ye furakɛliw ye yɔrɔw caman na ka balo ta k'o di fana k'o bɛɛ lajɛlen bɛ a la min ye Général Barmu a ko nin kɔni nin ye u bɔlen kɔ Asimi fɛ yen amara Mali école de guerre réseau sécurisé yaasa u ka se ka baara kɛ n'o ye matériel informatique ye Allemagne jamana y'o ta k'o di koyi ko ML min ye 126 ye e ko a tɔgɔ to ye wa min ye réseau informatique ML in ye Mali école de guerre ale ta don école de guerre min ɲinan ni ale ta ko naaninan bɛna kɛ tako bɛna kɛ zen ko o dayɛlɛlen don nin waati na sa AES jamanaw ye Badlabugukaw fɛ yen CRDMS kɔrɔ tɛ wa Kulujula énergie fanfɛla in na ye min ye écoliso in ye ale bɛ ye Alimanw ka jamana lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o Dr Gertrude Paul ye ale tun bɛ kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale ni sɔrɔdasi kɔrɔw général de division Sidiki Samake ni ale ye o secrétaire général ale fana tun bɛ yen baro kɛlɛtigi tɔgɔla sa min ye Keba Sangare ye o tun b'a kɛnɛ kan école de militaires minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan sa ani école de guerre yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye général de division Umar Daw ye an b'a wele ko Baron ale ni u ka maa tɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye minɛn kunfɔlɔ in ye n'o ye ML 126 in ye ko a bɛna na min kɛ fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye ka parc informatique belebele k'o sigi école de guerre tɔgɔ la sécurisé maa tɛ se ka don min kɔnɔ n'olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ réseau in bɛna n'a to kalanden minnu bɛna ye u ka se ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ye nɛgɛjuru siraw k'olu sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ maa ma don u kan min ye école de guerre in ye bolofara minnu b'a bolo ka taa se a direction ma a kalansow kɔnɔnaw ma min ye maaw ka minɛnw bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min minnu bɛna kalan na olu yɛrɛ ka dagayɔrɔ bɛ yɔrɔ min amara nin bɛɛ lajɛlen sansaratɔ don u y'a kɛ école ye ko nin CFA wari miliyɔn 100 min ye minɛn in ye a bɛ o bɔ Sidiki Samake Gawo gouverneur kɔrɔ général de division Sidiki Samake n'ale ministère secrétaire général ye a ko nin minɛn in ye réseau ba de ye kalan a bɛna o nɔgɔya école de guerre di Mali ma a b'a to kalanden ninnu fana u fana ni subahana mansin u na gɛrɛ ɲɔgɔn na saw min ye ko min tɛ taa ka ɲɛ kɔ bi k'o ye bɛɛ taatɔ don bɔlɔlɔ siraw kan ka amara o de la sa min ye ministre ka secrétaire général n'o ye général de division Sidiki ye a ko k'a bɛ min fara a kan armée kɔni minɛnw b'a bolo nan caman b'a bolo
nka min ye école de guerre ye k'o jɔsɔ k'o wuli k'o jɔ ka se ka baaraw kɛ ko o ye nisɔndiya koba ye sabula o faranga in o b'a to armée yɛrɛ fana bɛ sinsin sarima armée ale ka guerre kɛ école de ye nin ye ministre ka secrétaire général fana ye min fɔ k'a hakili b'a la k'a fɔ ko alimankaw k'u nana ni minɛn kun fɔlɔ min ye nin Amara n'o ye capacité fɔlɔ ye ko filanan na y'a ko la dɛ k'a jigi b'a kan k'a fɔ ko o na ye a ko la Allemand yɛrɛ ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye docteur Gertrude Paul ye a ye hakilila jigi kɛ koyi a ko Mali ni Allemagne wa ko depuis diɲɛ bisimila ye kabini an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1969 olu ye sɔrɔsiw dɛmɛni daminɛ an fɛ yan koyi Allemand ka dɛmɛ ko Mali kɔnɔna ya ko su ni tile don n'a dugusajɛ k'a bɛ taga sira minnu fɛ sa k'olu ka ca koyi sɛnɛkow bɛ a la sɔrɔsi minɛnkow b'a la kɛnɛyakow b'a la ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma ko san kɔnɔ olu bɛ min don anw fɛ yan Amara min ye miliyari 660 olu b'o o de don Mali kɔnɔna yan u y'a yira sa ko a taabolo kɔni ka ca nka wolomasiri tabaw k'olu niyɔrɔ bɛ a la minɛn min dilen filɛ nin école de guerre ma ko a bɛna to ninkura bɛ fiyɛ a la dɛ Gertrude Paul ko ten ko wa fana ko min ye kalanmɔgɔw ye kalandenw ye ale ni sɔrɔsi minnu bɛ nin baara kɛ nin yɔrɔ in na k'u bɛɛ lajɛlen na kɛ tare ye ko wa k'a bɛ dugawu kɛ sa école talen min filɛ nin n'o ye école de guerre ye k'Ala ka a cɛsiri n'a timinandiya Ala ka o di u ma Amara an bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ kan a kun mini kana cɛ dɔɔni o tile maaw olu y'an dɛmɛ sɛgɛsɛgɛli in ye musaka minnu bɛ tunu an ka jamana kɔnɔ u bɛ don mini u bɛ taa mini ni waati in na sɛbɛn kun fɔlɔ min n'an sera k'o larawuli ka bɔgɔw bɔ olu la k'olu ye ani o tile yɛrɛ ye o dɔw sɛbɛntiya Amara o tile ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye san 2019 ani ka bɔ san 2005 kana bila san 2019 na o tɛ 2005 ye 2019 ye sa wa CFA wɔri miliyari 1,266 o de ngulatila Mali cakɛdaw fɛ cakɛda minnu bɛ bi ni ale mɔgɔ dɔw minɛlen don n'olu bɛ kiiri la dɔw yɛrɛ fana bɛ yen fana olu kan ka wele bɔgɔ jeninen kan o tile ko nin baara mun filɛ nin ye nin kan ka sinsin ka taa ɲɛ yaasa dunko juguya ni yuruguyurugu o bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min Amara nin sɛbɛn in an na tila ka nin tɔ fasiri maaw ye an yɛrɛ ka ɲinini dɔɔnin bɛ a la kalanko ta nasira la Kidal gouverneur El Hadj Gamou ale kɔni ye kalanta baaraw kɛ Kidalikaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na denmisɛnninw a ɲininiw fɛ sa u ka basigi min ye kalan matarafaliw ko k'u taabolo ye Kidalikaw olu ka ekɔlisow Amara ani kantini bɛ ɲɔgɔn na koyi kantiniw n'o ye kantini so t'a t'olu fɛ yen o n'u taara o tina o tina dɛ n'anw taara so a o y'a bannen dɛ i bɛ taa ɲini cɛncɛn ni gɔrɔso dɔ kɔfɛ donc gouverneur a ko k'a ɲini ekɔlidenw somɔgɔw fɛ u fana k'u cɛsiri El Hadj Gamou ko ekɔli tali min yɛrɛ filɛ nin ye Kidal ko nin ye tare ba ye sabula ɲina u ni Mali tɔ bɛɛ la jamanaden tɔ bɛɛ lajɛlen y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a ɲini ekɔli karamɔgɔw fɛ u k'u cɛsiri u k'u ka baara kɛ lakana min bɛ ka na ani danaya min bɛ ka don dugudenw ni sɔrɔsiw ni wolomasiri taba tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko b'a to baaraw olu bɛna sinsin a kɔni y'a dugawu don kɛ denmisɛnninw ye ko kalan ko Ala k'a timɛ Buguni ani Sikaso ani Kucala mara la sanji ale ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ min ye taari 45 860 olu kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛna malow olu bɛ a la cogo min ye kaba ani kɔɔri Amara k'o de cayalen don kosɛbɛ mun ye tiɲɛna nin yɔrɔ ninnu na la jateminɛ in bɛɛ lajɛlen kɛra maa min fɛ sa o yɛrɛ ye Kucala nin waati in na maa min bɛ sɛnɛko kunna ye Kurokaw fɛ yen n'o o y'u ka sɛnɛkɛyɔrɔba ye yen fana Sikaso mara la yen fana ji ye tiɲɛni kɛ yen Amadu Bogodogo a ko ale min ye sɛnɛkɛla kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaa ye o commune kɔnɔ n'o ye Koro commune kɔnɔna ye a ko k'olu kɔni ka jɔrɔ n'a ye min ye Amara k'olu bɛna juru sara cogo di fɔlɔ Kɔngakaw fɛ yen n'o bɛ Koro commune kɔnɔ hectare 500 o de tiɲɛna kɔɔri la wa ji a y'a bɛɛ lajɛlen kun tunu o fana kɛrɛfɛ min ye hectare 300 o bɛ a la Amara o tun ye kaba ye sanji o fana bɛɛ lajɛlen kun tunu nin ko in kɔni jateminɛ ninnu kɛlen don u fɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka taa nka sɛnɛkɛlaw ko olu de bɛna juru de sara cogo di sisan sa sɛnɛ ma ɲɛ maa min bɛ yen n'o ye Bugudogo ye a ko lakanako ta nasira la ko wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛ sen na
yaasa majɛ minnu sɔrɔla ɲinansan in kɔnɔna na a bɛ se ka datugu cogo min kucalakaw fɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔ minnu kɛra olu fana kan ka lakana yanni o tɔ bɛɛ lajɛlen kana tiɲɛ. Haruna Sangare ale y'a ɲini maaw fɛ sa u bɛ ka fɛn minnu tigɛ nin waati in na u k'olu lamara ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ boloda sa min ye contre saison ye k'i fasa fili o kan yaasa duntaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min balo minnu bɛ yen n'o bɛ se ka sigi sen kan o bɛ se ka sɔrɔ cogo min coopérative minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na k'olu kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye contre saison ye u bɛ se k'o baaraw daminɛ cogo min fɛn minnu bɛ yen n'olu sera ka sɔrɔ olu ka jiginɛw sɔrɔ joona minnu ma tiɲɛ olu ka se ka taa bila magasin kɔnɔ baara bɛ se ka k'o la cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko majɛ min bɛ yen Amara ko a dara wuli ka bon dɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ma don ma an'u dɛmɛbagaw k'olu kɔni tiɲɛ na u tɛ se dɛ juru bɛ taa ta banki la ni juru sara banki la banki ti jɛ o ale ti jɛ dɛ Amara hali ni sara banki ti jɛ hali ni i su kɛra kolo ye banki b'a ta ɲini i ka sɔrɔtaw la kɛnɛma yan sisan an bɛna an ka sɔgɔmada in na saraba la n'o ye conseil des ministres ye conseil des ministres ka laadala ɲɔgɔn ye o kɛra kulubakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général d'armée Assimi Goïta ye ministres ni ministre ɲɛmaaw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛn minnu dir'u ma n'olu kan ka ta ka kɛ sariyakisɛw ye u y'olu kɛ u ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministres ye baara min kɛ olu bɛna baara minnu bolo la u y'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn ka kɛ ni ministre min bɛ dugu jukɔrɔ nafakow kunna n'o ye docteur Amadou Keita ye ale ko sa ko sanu wɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ni o tun bɛ yen n'o tun bɛ yen ko yamaruya dɔ taara k'o di Bitugol ma koyi min ye Bitugol Mali Ressources SARL ye ko permis min tun bɛ yen n'o tun bɛ Bakɔlibikaw fɛ yen Bakɔlibi n'ale bɛ Keɲeba mara la Kayi o région kɔnɔna na ko o société tun bɛ maa min bolo sa ko o ye Malikan Exploration SARL ye olu kɔni de tun bɛ Bakɔlibikaw fɛ yen ka se ka sanu bɔ san 2021 min ye société min bɛ yen sa n'o ye Baristravo SARL ye ale yɛrɛ de kɔni tun y'a di Malikan maaw ma olu ka se ka baara kɛ min ye Bitugol o bolofara dɔ tun ye o ye avril kalo san 2022 nin tɛmɛni ninnu kɛra nka nin waati na société min bɛ yen n'o ye Malikan Exploration ye ale kɔni ye baaraw kɛ se ka ɲɛ ninnu kɛ sabula permis de tun bɛ ale bolo n'o ye sanu ɲinini ye Bakɔlibikaw fɛ yen Bakɔlibi yɛrɛ a nana ye k'a fɔ ko sanu min bɛ yen Amara a nafa ka bon a dara wuli ka bon kosɛbɛ o de la sa nin waati in na contrat kɔni o kun sigira sen kan sa yaasa ka se ka sanu bɔyɔrɔ in k'a di maa wɛrɛ ma société min y'i kanbɔ sa o kɛra Bitugol ye o de la sa min ye Bakɔlibi kɔni ye bi in na gouvernement ka yamaruya kɔnɔna na ni sɛbɛnw ye kɔrɔla la a taara ka di Bitugol ma min ye Malika Ressources ye olu bolo bɔra a la pewu sɛbɛn olu tɛmɛna u n'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ bi Bitugol ale ka sanubɔyɔrɔ ye yen fana ye ministres u ye jɔyɔrɔ di maa ma ministre so min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kow kunna sa conseil technique o ye Abubakar Dolo ye ale ye conseil des affaires étrangères ye min ye Umar Sako ye ale ye conseil des affaires étrangères ye Aïssata Gueye ale ye conseil des affaires étrangères ye chargé de mission o ye Mahaman Amadou Maïga ye ale ye sariyatigi ye inspecteur général adjoint à l'inspection des services diplomatiques o ye Demba Kone ye o ye conseil des affaires étrangères ye ambassadeur directeur des affaires juridiques o kɛra Musa Kone Kojo ye ale ye magistrat ye ambassadeur directeur Afrique o kɛra Youssouf Dramane Kone ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye conseiller à l'ambassade du Mali à Abidjan o ye Chérif Mohamed Kanouté ye ale ye chargé des affaires ye ministre so min bɛ kalanso kunna sa ale ye directeur min bɛ cantine scolaire kunna Amara ale ye jɔyɔrɔ kura di maa wɛrɛ ma o kɛra Diop Sikan Traoré n'a bɛ Diop lakaw ka sigi la école karamɔgɔ don ale de kɔni bilara cantine scolaire directeur ya la bi na directeur min bɛ yen sa n'o bɛ enseignement secondaire kunna n'o ye camancɛ kalanso ye o kɛra Bidikate Bagayogo ye ale fana ye camancɛ kalanso ɲɛmaa ye directeur national de l'enseignement normal o kɛra Boubacar Ablaye ye ale ye professeur fana ye enseignement secondaire la n'o ye camancɛ kalan ye ministre so min bɛ sanayɛlɛ kalan kunna ale ni ɲininiw kunna ko Bamako min ye recteur ye sa n'o ye Flash université des lettres sciences humaines o tɛ Flash ye wa o recteur yi k'o kɛra Belko Wɔlɛgɛ min ye ale ye sanayɛlɛ kalanso karamɔgɔ ye ministre so min bɛ yen n'o bɛ baara dege kunna an ka jamana kɔnɔ
ale ni ka baara sɔrɔ ka baara kɛ ale kɔni ye directeur national de la formation professionnelle a ye o ɲɛmaaya di maa min ma bi o ye Dramane Togola ye ale yɛrɛ ye camancɛ kalanso directeur camancɛ kalanso maa ye ministre so min bɛ baganmara ani jɛgɛmɔ kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka chef de cabinet kura a y'o kɛ Abu Jara ye o ye école karamɔgɔ ye Amara min ye ministre ka baaraw kɛli la ministre min bɛ na ale ye ministre d'État ye ministre de l'administration territoriale décentralisation ale ni mara kamabɔli o ministre tɛ wa je le répète a ko ko min ye kalabankɔrɔkaw ka conseil communal ye Kulukoro mara la ko a tira dɛ ko min Amara ne ko n ko k'a bɛɛ ci siɲɛ kelen n'o tɛ zani kelen man di o dɔ bɛ ci bi dɔ bɛ ci sini n'a y'a bɛɛ bɔ yen siɲɛ kelen k'an bɛɛ bɛn kunnama kelen ma Amara ko conseil min cira n'o ye Kalabankɔrɔ mairie ye ko o kɔni ko nin y'o ko bannen ye ministre conseil de ministre la ko sariya kisɛ min sigilen don san 2023 n'o ye fufu 4 ye ka kɛ ni mars kalo tile 13 ye san 2023 n'o o bɛ marabolo sigicogo ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔ o siginiden dɔ bɛ yen n'o ye Segina ye ni ale y'o jateminɛ ko min ye conseil communal ye n'o ye marabolow ye k'olu bɛ se ka ci walima ka tila k'u dulon ko a fila bɛɛ lajɛlen na kɔni ko min ye ministre ye ale de kɔni bɛ ɲininkali kɛ sa Amara aw ka mairie kɔnɔna na yen o ne ko a ko de bɛ cogo di aw bɛ ka baara kɛ cogo di mun ni mun bɛ degun jumɛn b'aw kan sabula anw ɲɛ b'aw la cogo min aw t'anw sagona sira kan o sɛbɛn maire de b'o kɛ sa k'o ci faso ka cakɛda ɲɛmaa ma ye o kɛra préfet sa o kɛra sous préfet sa o kɔni i bɛ t'o di cercle la o de bɛ na se ministre ma conseil de ministre min ye Kalabankɔrɔ conseil ye ko a kɔni kɔnɔna nin waati na ministre ka kuma don dɛ Amara ko a kɔnɔna na ye ko baara kɛcogo tun man ɲi min ye sariya sɔsɔw ye k'o tun bɛ yen ko min ye ko ye u ye ko kɛ mara kɔnɔna na min ni mara taabolo tɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'o de la ale ministre ale ye sɛbɛn bɔ k'a ci u ma ka kɛ ni sariya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ mara kamabɔliw ɲɛfɔ ko o de la sa ko a jaabira fɛn minnu na ko olu de filɛ nin ye o de y'a to ale yɛrɛ ko sa ko ka kɛ ni u ye waleya minnu kɛ u ye majɛ minnu kɛ ani fɛn minnu yer'u ka baara la n'o tɛ baara tilennenw ye ko o de y'a to sa sariya kisɛ 10 min bɛ marabolow kɔnɔna na ko ale ko k'u ka conseil ko k'a ci ka bɔ yen décret in ko a laɲini ye nin de ye o de la a nana n'a ye ka n'a jira conseil de ministre la k'a da o tulo kan ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ Kalabankɔrɔ maire min tun bɛ yen a n'a ka maaw k'olu fana wulila ka bɔ yen mais Kalabankɔrɔ kɛra arrondissement ye ka ban o est ce que élection wɛrɛ tɛ kɛ yen tuguni ka maire sigi ye o n'i ma fili peut-être u bɛ se ka délégation spéciale kɔni sigi fɔlɔ yanni kow ka t'u taabolo fɛ nka préfet Kati préfet an na tila k'ale ɲininka a ka ɲɛfɔli sous préfet yɛrɛ bɛ yen o sous préfet bɛ Kalabankɔrɔ an na tila ka o ɲininka a ka ɲɛfɔli k'an ye an bɛ se ka maaw la faamuya cogo min ministre min bɛ refondation kunna n'o ye yɛlɛmaba minnu kan ka k'an ka jamana kɔnɔ o tɛ Ibrahima Ikasa ye sa wa ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka tagabolo kura ta cogo min n'o bɛ ka ɲɛda kura ta ye ko o jateminɛw bɛ sen na ka kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ye sɛbɛn min bɔ n'o ye kimɛli kɛ baaraw taabolo kan an ka marabolow kɔnɔna na ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigila sa n'olu fana ye baara kɛ n'o ye comité indépendant ye k'olu ye baara min kɛ assise nationale kan ale ni a lawaleyali sɛbɛnw ka taa Mali kɔnɔna na sa k'u taara yɔrɔ caman na maliyɛn minnu bɛ kɔ ka Burkina Faso kaw fɛ yen Côte d'Ivoire Gabon n'olu kumana bɔlɔlɔ sira de fɛ yaasa ka se k'u lafaamuya n'o ye lasigidenw ni consuls ye olu dɔw ye maliyɛn minnu bɛ Algérie kaw fɛ yen minnu bɛ Tunisie Maroc Arabie Saoudite Iran Chine France Espagne Italie Allemagne Suisse États-Unis d'Amérique Canada ale ni yɔrɔ wɛrɛw ko ka kɛ ni o waleya in ye sa mara kamabɔli mara taabolo kura sigi min bɛna k'an ka jamana kɔnɔ ko min ye kalo 6 fɔlɔ mun tɛmɛna n'o o ye san 2024 kalo 6 fɔlɔ ye o kimɛli min kɛra ka kɛ ni laɲini minnu kun sigira sen kan san 2023 k'o y'a to sa u sera ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ min ye kunnafonidilaw ko olu fana ɲɛfɔli kɛra olu ye ka taa fara maa mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ dugutigilakaw olu yer'a la kɛnyɛrɛye tigilamaw yer'a la musow ni denmisɛnninw ka tɔnw ka taa fara bɛrɛbɛrɛli tɔnw kan
ko nunu bɛɛ lajɛlen kɔni ye yera nin ko in na koyi ko de la sa baara min bɛ yen bi n'u n'o kɛ o ye sa ka se universitéw ma yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na Amara Ikasa a ko fana ko fɛɛrɛ min sigilen don bi yaasa ka se ka Mali baarakɛlaw da dɔn ko hali laɲini bɛ senna hali bi dɛ u ye wulikajɔ min kɛ ka baara min kɛ ka taa maaw hakɛ dɔn ko a y'a to sa min ye maa 122 152 ko u sera ka olu kɔni ye k'olu bugunatigɛ dɔn maa min yɛrɛ bɛ sa n'o hakɛ kun kan ka ɲini o ye maa 158 314 ye Amara o wulikajɔ in hukumu kɔnɔna marabolo kɔnɔna sa ani mara kamabɔli hukumu kɔnɔna wa ko alisa minisiri ko k'a bɛ ka maa 36 152 ɲini a ka taa collectivité la a b'a sɔrɔ yen n'a taara yen a b'a sɔrɔ yen u bɛ yen école karamɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛ mara kamabɔli hukumu kɔnɔna a ka taa yen Amara a bɛ ka maa minnu ɲini a b'u ye ko nin baara in ko a bɛna to senna sa ko yaasa majɛ minnu yera ko in na sa ka se ka lakulenniw kɛ yaasa fili minnu bɛ yen ko olu bɛ se ka dafa cogo min na baara in ale bɛ se ka ɲɛ cogo min minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ko MINUSMA a minɛnw bɛɛ lajɛlen feereli ani u ka taali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ pewu ko kun fɔra k'o kɛ décembre kalo tile 31 san 2023 ka kɛ ni diɲɛ seleke 4 ka laɲini min ye 2690 ye n'o taara san 2023 conseil de sécurité fɛ ko kɔni ko bɛ ka se u kuncɛyɔrɔ la koyi janvier kalo tile fɔlɔ san 2024 Amara ko y'a to sa min ye MINUSMA yɛrɛ ye a ka kan min bɛ Bamakɔ yan o ka yira k'a fɔ ko o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ koyi u bɛ min feere u k'o feere u bɛ min kari u k'olu kari yan'u k'a latɛmɛ Mali ma kalo 18 kun dira u ma ko min ye baara kun kan ka kuncɛ Amara décembre kalo nata tile 31 ko nka ko gouvernement ka wulikajɔ n'a ka timinandiya la ko baara ninnu bɛ kuncɛ novembre kalo tile 15 MINUSMA kan bɛ yan Bamakɔ yan MINUSMA maaw k'u bɛna n'a bila pewu u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka bɛn ni novembre kalo tile 15 wa kɔrɔ ko MINUSMA ko banna pewu u sera ka minɛn mun feere o feerela u sera ka mun kari o karila u bɛna taa ka mun to o na kɛ jamana ta ye kan min filɛ nin ye Bamakɔ aéroport kɛrɛfɛla la ko o hukumu kɔnɔna sa u ka mɔgɔ bɛ yan n'o bɛ ka in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔni u na Mali bila pewu koyi n'a ka di min ye fana a bɛ se ka to yen an bɛ bɛn sigi la o n'i ye fɛn sɔrɔ Amara bɛɛ ni garisɛgɛ tɛ e ye liquidation kɛ i ye feereli kɛ i tilar'o bɛɛ la pewu i yɛrɛ ye k'a fɔ ko Mali sigi de da ka di la i ye yɔrɔ sɔrɔ MINUSMA de kɔni ko banna o donc Diop ale ye nin laseli kɛ ko MINUSMA kɔni ka retrait ban a ka minɛnw bɛɛ cɛli ka ban pewu Mali kɔnɔ Bamakɔ ta la ko o ye novembre kalo tile 15 ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ani denmisɛnninw ka ko a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ n'o ye senfili ni bolofili ye u b'a fɔ ma ko Vovinam Viet Vo Daw cɛ nin tɔgɔ in ka gɛlɛn dɛ Vovinam Viet Vo Daw ko farikolo ɲɛnajɛ min ye senfili ni bolofili ye Mokhtar Sibe nin dɔw ale ka baara don o baara Amara ko ale fana Coupe d'Afrique o de kan ka na taa Mali kɔnɔ yan a bɛna na daminɛ novembre kalo in kɔnɔna na o tile 18 ka taa kuncɛ a tile 23 k'a bɛna kɛ Bamakɔ yan ta ko 6nan don Coupe d'Afrique de Vovinam min ye maa 200 o de bɛna ka bɔ jamana 11 na ɲɔgɔndan bɛ kɛ siɲɛ 44 ɲɔgɔndan in a bɛna na kɛ sababu ye karate don wa fɛn don sawo k'u bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka o farikolo ɲɛnajɛ in k'ale fana sankɔrɔta Mali dugukolo sanfɛla la n'o ye arts martiaux ye ko a bɛ bɛn ni kelenya a b'o ko fɔ maaninfinw olu ka ɲɔgɔn kanu k'a b'o ko fɔ min ye ɲɔgɔn faamu ni ɲɔgɔn kanu ni ɲɔgɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ye ka jamanaw fana tinw don ɲɔgɔn na ko a b'o ko fɔ ko wa fana k'a bɛna na yiriwali ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ k'a bɛna to diɲɛ ɲɛ o bɛ jɔ Mali la a waati kɔnɔna na Amara k'u ka na an bi yan an bɛ bɛn minisiri a ko n'o ye ministre de la jeunesse ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni sifinw ka ko ɲɛnabɔli minisiri ko minisiri min bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ka minisiri ye ale ni fonctionnaires ka minisiri bɛn ni kelenya sinsinna baarakɛdaw la ko ale ye a fɔ ministre de sport ɲɛna
ni waati na sa ko denmisɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɔrɔsiya kalan kɛ ko olu ka kalanw ko o kan ka sigi sen kan cogo min amara o tɛ SNJ ye sa wa SNJ ko a kɛkun yɛrɛ ye min ye maaw n'u olu kan ka taa baaraw la u ka taa u kolo ka jo marafaciw k'o dɔn fasodenɲumanya waleyaw ko olu dɔn min ye fonctionnaire baara fana u k'o bɛɛ lajɛlen dɔn k'o dɔnkala kari yaasa an ka jamana fana taabolo n'a tabiyaw k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn ko maa kura minnu bɛna na di sa n'olu kan ka bila ministre des sports ka bolo kan maa 1,417 muso olu ye maa 458 ye olu bɛna taa a bɛ taa o tɛ taa bafo de ya n'o kun bɛ taa ezo la o kun bɛ taa Sidi Lamini sɔrɔ o ɲɛ ye k'u bɛ taa bafo ministre des sports a ko fana ko min ye stade ndolatikɛnɛw la ye a b'a fɔ minnu ma nanzarakan na ko stagiaires denmisɛnnin galabu kɛnɛ minnu bɛna na ta sa ko olu 500 k'u bɛna na olu ta yaasa ni farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ an fɛ ale ni ntolaciw olu na bila kɛnɛw kan sa ka se ka labɛnw kɛ min ye lakanaw ye billet feerew olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min stade kɔnɔ donni na a bɔli maaw bɛ se ka lafiya cogo min stade balontan la ko maa 500 ko olu bɛna na ta yaasa olu ka kɛ stagiaires ye amara ko stagiaires k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ndolatɛkɛnɛw kan min ye ndolati yɛrɛ ye ka se ka ɲɛda kura d'a ma ka se ka lafaamuya kosɛbɛ ani farikolo ɲɛnajɛ tɔ bɛɛ k'a kɛkun ye o ye minisiri ko ko maa 500 k'a bɛn'o ta sɛnɛ minisiri a ko k'ale tun bɛ munumunu Salo la sabula ɲinan sɛnɛ in a kuma cayara amara a ko jɔn ko ala n'o ye Daniel Clément Simon ye ko novembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 3 ma ale kɔni tun bɛ Buguni ani Sikaso ni Kucala munumunu Salo senfɛ sa ko ale ye yɔrɔ caman lajɛ yɔrɔ minnu bɛ bi ni sɛnɛ kɔni kɛra olu la ko min ye sɛnɛ yɛrɛ lajɛ belebeleba min kɛra sa n'o ye conseil supérieur de l'agriculture ye o ka laɲiniw la bolili hukumu kɔnɔna na sa ko ale yɛrɛ kɔni wulila ka taa yɔrɔ caman amara a fana ko jɔn ko ala dɛ ji ye tiɲɛni kɛ yaasa fɛɛrɛ de ka tigɛ yaasa minnu bɛ yen sa n'olu ye ji kɔni ye kɔlɔlɔ la s'olu ma u ka se ka kɛ nka a ko a bɛ ka kimɛli kɛ hali bi yaasa ka se ka a ɲɛdɔn ji a martaba bonyana cogo min na a n'a degun sera yɔrɔ minnu na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn ka kimɛli kɛ ka na ɲɛfɔli kɛ gouvernement ye minisiri a ko fana ko an ka jamana kɔnɔna na sɛnɛ ale maaw bɛɛ lajɛlen da dɔɔni ko baaraw kɔni bɛ sen na novembre kalo in tile 3 ko ka kɛ ni o ye k'u ye jateminɛ minnu kɛ ani ye ko minnu jateminɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ni sɛnɛw la sa kabini baara in kɔni daminɛ kabini juillet kalo tile 15 amara k'u ye maa minnu hakɛ dɔn sa ka bɛn ni novembre kalo tile 4 ye k'o jaabi de ye nin ye maa 573 maa 329 olu de ye guwa ye guwa minnu bɛ bi n'olu bɛ sɛnɛ kɛ olu ka sɛnɛw sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu o de maa kun kan ka ɲini nka u sera ka maa minnu sɔrɔ n'u y'olu ye o ye maa 357 566 ko olu kɔni bɛɛ sera ka dɔn k'u sigiyɔrɔw dɔn olu hakɛ dɔnnen don nin waati in na maa 500,000 kan maa 1,000,000 maa 36,400 444 o ye sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛkɛla minnu bɛ bi ni olu sigilen don an ka jamana kɔnɔna na amara min ye 40,816 o ye musow ye muso minnu bɛ sɛnɛ kɛ ni sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ u bolo ko olu bɛɛ lajɛlen sigilen don tari 2,772,112 u b'o o tari de kan min ye an ka jamana kɔnɔna na sa amara baganko ta nasira fɛ min ye misi ye misi 7,569,900 515 o de misi bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye bagan misɛnw ye sa n'o ye sagaw ye saga 7,772,974 974 min ye baw ye 5,000,000 ye 2,229 99 amara faliw olu ye olu ye 2,099,850 ye amara sow 40,594 ko o de kɔni jatera bi an ka jamanaw kɔnɔna na min ye minisiri k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli min na minisiri min bɛ yen n'o bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya amara ko muso minnu bɛ yen n'olu bɛ safunɛ dilan an ka jamana kɔnɔ
ko nin waati na u ka fédération farala ɲɔgɔn kan yaasa u ni hôtel tigiw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye centre ninnu ye sa k'olu kɔni de bɛna an ka hôteliw ka se ka safinɛ dilan ka di olu ma baara in ko a kɛra tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye octobre kalo tile 21 fédération in ale ni hôtel tigiw ni ɲɔgɔn cɛ ministre min bɛ baara ni baaradege kunna fana a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ min sigi a ye ministre nin ye jago ministre ye jago ministre ale ko fɛɛrɛ min sigilen no sen kan sa ko an ka k'an yɛrɛ fɛnw fɛ o tako 5nan n'o kɛra octobre kalo kɔnɔna na consommer local o tɛ an yɛrɛ fɛnw ye sa wa ko o kɔni kɛra jamana kɔnɔna na UEMOA ale de y'o laɲini kɛ ɲinan ta kun y'a tako 5nan ye ministre y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye k'a bɛna na ni yiriwali ye yiriwali min b'a to sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bayɛlɛmali k'an ka jamana kɔnɔ i kɛra gesedala ye o i kɛra da dumunifɛn ye o k'a bɛɛ lajɛlen ko n'an y'an yɛrɛ fɛnw sanni daminɛ a bɛna na olu yiriwa wa k'a ka ɲi fana u ka kɔkɔrɔma don u ka baara ninnu na yaasa gouvernement bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na boloma yɛlɛma u k'olu sɔrɔ baara fana u k'o di maaw ma u seko ni u dɔnko ye minnu ye o ka se ka dɔn jamana yɛrɛ kɔnɔna na ɲinan ta in ko a kɛra octobre kalo tile 10 an mara chambre de commerce la ko maaw kɔni tun bɛ yen baro sugu kɛra kɛnɛ kan u ma dan o ma koyi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana u y'a warankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ région bɛɛ lajɛlen i ta kɛ yaasa min ye baara ninnu u bɛ nafa bɛ se ka dɔn u la cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko ni ŋɔni ko bɛɛ lajɛlen kɛra sa UEMOA yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na sabula ale ka bolofara o sigilen don Wagadugukaw fɛ yen ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna dunanjugusow ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ hôtel ko kunna amara ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko burukinakaw fɛ yen u ka salon bɛ sigi sa n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO o tako 17nan k'o kɛra burukinakaw fɛ yen koyi UEMOA maaw ko olu tun bɛ a kɛnɛ kan tako 17nan in na sa amara ko baaraw daminɛna octobre kalo tile 25 ka taa kun fori novembre kalo tile 2 Wagadugukaw fɛ yen farafinna min ye baara ni baaradege ye k'o sigi sen kan sifinw ka se k'u yɛrɛ ta ko a tun bɛ tali kɛ o la Mali ko an kun sɛmɛ ko in na koyi an jɔyɔrɔ k'a bonyana kosɛbɛ amara min ye an ka jaw ye ko olu fana taara an ka baara bolo dawlenw olu fana tan taara olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn da la ko min ye jɛrɛ in ye sa jamana 22 o de kɔni nana ka na n'u ka seko n'u ka dɔnkow ye ani min ye bolola baarakɛlaw ye ka na ni olu ye ko lajɛ in ko a kɔni kɛra yɛlɛmalibaw kan sa yɛlɛmali min y'a to AES yɛrɛ tɔgɔla sugu o sigira kɛnɛ kan ye amara jamana minnu nana sa n'olu ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu fana ye tile 10 kɛ sa min ye u ka seko n'u ka dɔnkow ye olu bɛɛ lajɛlen wɔrɛn tɛ amara ko bɛ kuncɛ tuma min ɔnzɔn Mali ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔnba ye Grand Prix du Salon min ye prix min tɔgɔ dalen don jamanakuntigi Burukina jamanakuntigi la an ka seko ni dɔnko ni an ka bolola baarakɛlaw olu fana kelen-kelennaw fana ye jɔnjɔn caman sɔrɔ a ko in kɛnɛ kan amara min ye ministre ye a ko kɛrɛfɛla la fana ko ministre minnu bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni dunanjigiso ko kunna UEMOA la k'olu fana ye lajɛ kɛ octobre kalo tile 25 Wagadugukaw fɛ yen kɛnɛ in kan sa kɔni k'u ye da donna min na o ye bolola baarakɛlaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo di sɛrɛ bɛ se ka sigi cogo di ka wari sigi sen kan min ye UEMOA ye ale ka se ka ninnu senkɔrɔma don n'u ka baaraw la baara taabolo bɛɛ lajɛlen na u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔnkili min ye sinimanbaw ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw ma u bɛna olu de don ba la artiste olu ka taabolo ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn yaasa u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min kɛnyɛrɛye tigilamaw ko UEMOA u y'o jɛrɛ kɛ ministre délégué n'ale bɛ premier ministre naga kɔrɔ n'ale ɲɛsinnen don yɛlɛmabaw ma an ka jamana kɔnɔna na a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko u bɛna baaraba dɔ kɛ yaasa yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ a bɛ se ka dɔn cogo di baaraba minnu bɛ senna bi mɔgɔw ka laɲini ye mun ye siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye amara ko olu bɛna o kɛ jɛrɛba in k'a bɛna kɛ lajɛw ye lajɛ minnu bɛna sigi an ka marabolow la min ye maanifinya yɛrɛ taabolow ye transition yɛrɛ baaraw bɛ ka kɛ cogo di min ye an ka adamadenya ni an ka maanifinya taabolow ye ani an ka yɛrɛya o bɛ se ka dɔn cogo min na ko waleya min na kɛ jɛrɛw ye Bamakɔ kɔnɔna na min ye région 8 Kitabaw la Segu Sikaso Joyila Kucala San Menaka ani Kidal ko olu kɔni bɛna atelier kɛ sa fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa malidenya yɛrɛ k'o furu fiyɛ yaasa min ye an ka mara taabolo bɛ kɛ cogo min na an bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya min ɲini a bɛ se ka ɲɛ cogo di sɔrɔ ko ta nasira fɛ politique ko ta nasira fɛ ani jamana wɛrɛw bolo don ɲɔgɔn bolo o ko ta nasira fɛ ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sa amara
k'u bɛɛ bɛ daminɛ novembre kalo tile 14 ka kɛ ni Mali ale doni ye Kidal o anniversaire san fɔlɔ ye. Ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya ko bana minnu bɛ an fɛ yan n'o ye coronavirus ye ko ale kɔni jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan. Dengue fana u y'a yira fana k'a fɔ k'u ma o kura ye maa la dɔgɔkun tɛmɛnen. Furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita général d'armée Asimi Goyita ye Amara an da ma dege a la fɔlɔ a ma nɔgɔn koyi. Général d'armée Asimi Goyita ale ko ko an ka hakili to an yɛrɛ la ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye. Tangala minnu b'an bolo nin waati in na k'an k'olu matarafa yaasa an bɛ se cogo min na ka mɛn sigi la. Sɛbɛn fa siri la novembre kalo tile 6 san 2024 gouvernement ka secrétaire général Birama Kulubali ale fana ye chevalier de l'ordre national ye Amara n'an bɔra conseil des ministres la sa ko an bɛna min ye kibaruya labanw na yanni an k'an ka babu ale kuncɛ an bɛ se ka min fɔ nin waati in kɔnɔna Amara o ye k'a yira sa k'a fɔ donbolo o kɛra ko n'o ye balo ye o dira Bafulabekaw olu fɛ yen baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Zakati ale kɔni ye donbolo 39 kɛ. Dumuniw la sa maa minnu bɛ ni sanjiko gɛlɛya olu sɔrɔ Danbekaw fɛ yen seli kɛyin o bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe ale cercle kɔnɔna na kiti ninnu kɔnɔna na sa malo bɛ a la n'o ye tulu bidɔn ye ale ni tulu bɛ a la ani sukaro ka taa se o ma sa ko u kɔni ye olu di sa yaasa maaw bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye waati gɛlɛma ninnu tɛmɛnen kɔfɛ. Jalasagukaw fana fɛ yen denmisɛnninw fana ye kalanminɛnw sɔrɔ kalanminɛn minnu sa n'o olu kɔni dira u ma yaasa u bɛ se ka taa ekɔli la cogo min na bikiw bɛ a la sakiw b'a la ardoisiw règles ni kɔnpaw min ye matériel de géométrie ye ale ni livre olu bɛɛ lajɛlen dira o denmisɛnninw ma Bankas Jalasagukaw olu fɛ yen. Waleya in jamanakuntigi ko ale de y'a bila ka taa Amara k'u k'a kɛ ka denmisɛnninw olu ɲɛji cɛ o yɔrɔ la. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan sisan Amara an y'a yira o la sa k'a fɔ ko championnat national ale kan ka daminɛ novembre kalo ni ale tile 23 min ye ɲinan saison kɔni ye sa a yira k'a fɔ ko baarabaw tun bɛ senna fédération fɛ yaasa saison o bɛ se ka daminɛ cogo min na o daminɛli hukumu kɔnɔna na Amara min ye stade malien ye ale de ma coupe du Mali ta jeliba ma kɛ champion wa olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche min ye novembre kalo tile 17 ye a bɛ fɔ min ma sa ko super coupe Ben Umar Sy o kɛnɛ kan o bɛ kɛ min ye Mamadu Konate la Lazara o waati ni maa min kɔni y'o ta sa o tɛ ka kɛ ŋanaw ka ŋana ye yanni san wɛrɛ ka daminɛ sa nka stade joliba match daminɛ na o ka di Amara an ka sara min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ stade malien na CFA wari miliyɔn 194 ba 194 ani dɔrɔmɛ 20 stade tɔnba don n bɛ se k'a fɔ waati jana a fɔra ko c'est le club le plus populaire du Mali tɔn min kun kanunen don maliyɛnw fɛ ni tɔn bɛɛ ye tɔn ye nin waati in na a président min b'a kunna Amara kalama ta k'a sigi dɛ a fana bɛ transition de la Mahamadu Samakɛ Sam Jɛma farikolo ɲɛnajɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ bonyaba b'a a yɔrɔ maa min don a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn nka Amara nin waati in na est-ce que aranugolu bariki ko ti ka Sam kun fɛn Sam ye interview dɔ kɛ o don renouveau la an y'a lajɛ Amara kuma daminɛ miniti 13 don Sam ye fɛn dɔw fɔ nka ale yɛrɛ tila ka tila k'o tiɲɛtigɛ a laban na tuguni c'est que an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ dun
n'i ye waleya kɛ waleya bɛ kuma amara yɛrɛ tanu yɛrɛ sanu yɛrɛ lajɛya i b'o to i ka kɛwale bolo ni waati na anw yɛrɛ tun bolo n ko samu jɛma komi a bɛ baara kɛ bariki fana na n ko o kow kɛlen don k'a tibisaba dɔɔni n ye stade ka ko ye nka an ka kuma bɛ mun nɔfɛ an y'a mɛn ko stade kɔnɔna na bi kamalen dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye ko Umar Daf Umar Daf na kɛ denmisɛnnin waritigi ye amara san 2017 stade vice président tun don a ka président o tun ye an kɔrɔkɛba yɛrɛ ye n'o ye maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ye ale ye ministeriya k'an ka jamana kɔnɔ ka ambassadariya kɛ wa avocat belebele don min dɔnnen don kosɛbɛ ale tun ye stade ɲɛmɔgɔ ye a ka dangan fɔlɔ o tun ye Umar Dafi ye denmisɛnnin waritigi don i b'a dɔn ko Mali an ka balontan halisa an bɛ amateuriya de la tɔn belebeleba fɛn fɛn bɛ yen maa minnu bɛ don a la waritigi minnu b'a la olu de bɛ wari bɔ ka tɔn dɛmɛ dɔw b'a fɔ an ye nin di aw ma fu nka dɔw b'a fɔ n bɛ nin juru don aw la ni tɔn ye ɲɛnɛma sera ka fɛn sɔrɔ don min a bɛ nin segin an ma n'i y'a jate minɛ Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ale ni Umar Dafu tɔgɔ in u gɛnna de stade malien mɔgɔw diminu kɔrɔ k'u gɛn ka bɔ yen u kɛlen k'u gɛn amara u ye Cheikh Diallo o fana y'an kɔrɔkɛ wɛrɛ ye u ye ale de ta ka bila u nɔ na nka u y'o kɛ ko coordinateur ka se ka kow ɲɛnabɔ Cheikh Diallo fana bɔlen sisan Sam Jɛmani nana n'o ye Mahamadu Samake ale de bɛ bi u m'ale kɛ coordinateur ye dɛ u y'ale kɛ transition ye Sam yɛrɛ ka kuma na renouveau kan a ko ko passation sɛbɛn min bɛ yen ni Cheikh Diallo y'o d'ale ma a taatɔ ale m'a ye o la k'a fɔ ko Umar Daf ka juru sɛbɛn bɛ yen ale m'o ye nka a ka o kuma kelen na tuguni a kɛra k'a fɔ ko ani Umar Daf ye ɲɔgɔn ye kuma daminɛ a b'a fɔ k'u ma ɲɔgɔn ye nka kuma taalen ɲɛfɛ a ko ko u ye ɲɔgɔn ye amara bɛ mun nɔfɛ juru in a daminɛna 2017 ka na 2021 na amara $194,000 Umar Daf tɔgɔ in k'a ko k'a ti jɛ a ka wari kɔ ko stade k'a ka wari d'a ma amara an sera commune 1 tribunal la sɛbɛn in bɛ yen kiiri banna han kiiri n'i y'a papier ta k'a lajɛ a daminɛna cogo di u b'a fɔ sɛbɛn dɔ ma ko mise en demeure ni ne ka juru b'e la sa amara n ka juru de b'i la dɛ ni n bɛ fɛ ka taa sariya sira de fɛ mise en demeure in de bɛ di yan ko n ka t'o d'i ma k'a f'i ɲɛna amara na an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu n ka juru sara cogo kan yanni an ka taga kiiri la ni mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka juru kani kiiri la i bɛ t'o sira de fɛ fɔlɔ o mise en demeure o dira san 2000 salon stade ma mise en demeure in jaabi mise en demeure kɔfɛ sariya bɛ jurumantigi yɛlɛma i ka mun kɛ tuguni o ye sommation ye e kɔni b'o dɔn u ye sommation fana bila ka taa amara pour que ka kuma la surunya sariya ye fɛn o fɛn fɔ Umar Daf tɔgɔ in a taalen ni ko ye bɔgɔ jeninen kan nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra ka lajɛ ka taa sɔrɔ ko a ta ye a jo ye bi gɔrɔsi de b'a bolo nka ko in kɔnɔna na komi a ka juru bɛ stade la kiiri y'a yamaruya stade ka compte wari bɛ bila compte min kɔnɔ a k'o saisi donc a ye wari min sɔrɔ kɔnɔ n t'a dɔn ko $12,000,000 a y'o ta sariya de y'a yamaruya k'o d'a ma k'a k'o kɛ nka yanni a k'o kɛ a ye stade wele n'o ye mise en demeure a ye na an ka kuma an ka bɛn ko la an ka se ka kuma parce que ale yɛrɛ ye stadisi ye hali bi nin ma fili dɛ ale yɛrɛ ye stadisi ye donc o min kɛra bɛn ma se ka sɔrɔ f'a kɛra kiiri ye bi gɔrɔsi de bɛ Umar Dafu in bolo a ko ko a ka wari o bɛ sara nka a ma da o tugu fana dɛ amara parce que n ye stade mɔgɔba dɔ ɲininka o ko ma ko ani Sam kumana a y'a fɔ Sam ye
yɛrɛ bɛ fɛ an k'a ko kɛ cogo di i bɛ fɛ nin ko in ka nɔgɔya cogo di o fɔ ne ɲɛna cɛ in ko ma k'a b'a fɔ Sam ma de ko papa parce que denmisɛnnin don o kɔfɛ Sam de ko a bɛ taa tɔw ɲininka parce que ko wari in ka ca a ka fɔ ko a ka ja kɔ ma k'a bɛ taa tɔw ɲininka ni tɔw ye min fɔ halisa kamalen sigilen don k'o kɔnɔ nka bi ne bɛ min fɔ Stade mɔgɔw ye Stade ye tɔnba de ye Mali jamana kɔnɔ ale kelen de ye tɔn ye bi Coupe d'Afrique bɛ maa min bolo lolo bɛ mɔgɔ min ka maaw la an ka Mali kɔnɔ u kana to komi u bɛ se ka min ɲɛnabɔ sages b'u bolo maakɔrɔw b'u bolo u ka wuli joona Amara ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la o ka jugu dɛ i b'a dɔn ye min ye Umar Daf ka mɔgɔw u ye fédération saisi ka fédération ɲininka ko yalama Stade ka wari bɛ tɛmɛ aw fɛ wa fédération y'u jaabi Amara ko Stade ka wari tɛ tɛmɛ u fɛ u ye lettre ci fédération ma k'a k'a ci CAF ma ko yalama ko CAF bɛ wari bila ka na Stade kun wa banki 19 min bɛ jamana kɔnɔ kamalennin y'a bɛɛ lajɛlen saisi ni Stade ka dɔrɔmɛ jiginna a b'a ta Amara b'o conséquence dɔn wa n'an m'an farati ni CAF y'a dɔn ko nin ko bɛ sen na yan Stade ka fɛn in kama a bɛ problème lase Mali ballontan ma donc u ka kuma u ka sigi u ka bɛn Sam bɛ ka taga n'a ye cogo min a k'o bila a ye cɛkɔrɔba de ye a bɛ ko caman dɔn a ye mun kɛ ka tɛmɛ Stade ye Stade bɛɛ b'o dɔn Mali bɛɛ b'o dɔn maa min don lagosi tɛ se ka s'a ma dɔgɔyama tɛ se ka taa ma maakɔrɔ de don a k'a dɔn bi k'a fɔ ko a bɛ jɔyɔrɔ min na o yɛrɛ kama u kan ka sigi u ni nin kamalen ka bɛn Amara compétition africaine bɛna na daminɛ n'a fɔra ko CAF bɛ wari ci Stade compte min kɔnɔ k'o datugulen don o bɛ kɛ cogo di o ye Mali yɛrɛ de ye fɔlɔ o parce que a fɔ ko Mali club de hali n'o y'a sɔrɔ bi fana an k'o fana fɔ gouvernement fana tɛ dɔrɔmɛ di club ma tuguni hɛn compétition africaine na club yɛrɛ de b'u débrouiller u yɛrɛ ye salo joli b'a mɔgɔ yeli ninnu ye bɔkanfin caman k'a ko la a ma nɔgɔn ani n yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye babu sila ninnu ye a ma nɔgɔn o donc pour que Stade c'est vrai que bi Stade ɲɛmɔgɔ minnu bɛ miliyɔn 200 ma isew olu ka wari Stade de kan k'a sara avocat min ni Umar Dafu tɔgɔ in y'a ta Stade de kan k'o sara wa plus wari bɛ mɛn hali trésor ka wari bɛ fana b'a impôt ka wari fana bɛ a la donc yanni u k'u sigi a ka taa caya u ka fɛɛrɛ bila sen kan Stade ka bonni ma Stade ye tɔnba de ye Stade ye du belebele de ye u man ka dɛsɛ fɛɛrɛw la u man ka dɛsɛ tagabolo la u man ka dɛsɛ sigiɲɔgɔnya la ka taa fɔ ko ka Umar Dafu wele k'a lasigi ka kuma fɛ u man ka dɛsɛ o la Amara ni yɛrɛ maloya bɛ mɔgɔ minɛ ko Stade min ye an ka tɔn bɛɛ la belebele ye bi k'o bɛ nin kɛnɛ kan tɔnden a y'a ka wari don tɔn na ko a ma jɛ a y'a wele maakɔrɔw bɛ yen dɔnw bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen min bɛ aw n'a ni ɲɔgɔn cɛ bi mais aw ka tɔnden don jusqu'à preuve de contraire et puis a bɛ se ka segin ka na yɛrɛ responsabilité la parce que denmisɛnnin caman bɛ yen donc ne kɔni b'a dɔn Sam n bɛ Sam dɔn cogo min n famana a ma cogo min Amara n b'a dɔn a ma falen a bɛ se ka wulikajɔ sɔrɔ sen kan Stade kana bin ne ye nin kuma in mɛn kunun ani kunna sini ani ko in daminɛ waati n y'a jateminɛ Amara n ye a lajɛ ka n bolo da a sɛbɛn dɔw kan a bɛ fɔ min ma ko preuve matérielle n y'olu dɔw sɔrɔ mais n bɛ ka siran min ɲɛ CAF mana dɛsɛ ka wari verser Stade kun ou bien a ka sɔrɔ sira wɛrɛ talen don ka taga Stade ka wari verser wɛrɛ la ka t'o bila mɔgɔ wɛrɛw ka compte kɔnɔ ni ninnu taara bɔ o kalama o fana ye ko wɛrɛ de ye u bolo u kana to u ka taa fo o sira fɛ hali olu ka transferts filɛ nin sisan pour u ka wari sɔrɔ u ka stream minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na pour u ka wari sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kan ka na o sira de fɛ sini dossier kelen wɛrɛ bɛ Amara o ye FC Danaya dossier o fana bɛ transfert de kan n ko kabako de bɛ Mali ballontan ko kɔnɔna na Amara n'i ye Mali ballontan ko jateminɛ k'an tɛ ka gagner n'i ye hakɛ bɔ a la a tɔ b'a dɛn Umar Dafu ye min mɛn a yɛrɛ ye min nin yɛrɛ ka ca ni nin ye yɛrɛ a ye wulikajɔ min kɛ Stade o ka ca ni nin ye nka tɔn ɲɛmaaw tɔn kanubaw tɔn supporters a ye wuli k'aw jɔ aw ka Stade ka kɛ Stade ye an bɛ Stade min dɔn Stade min bɛ baara kɛ tiɲɛ kan min bɛ baara kɛ tilennenya kan
aka ka mɔgɔw bɛɛ wele aka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka pan kunna an ka se ka ko wɛrɛ kɛ wari tɛ ka sɔrɔ championnat ni fɛn minnu nana daminɛ wari ba t'u u la n'a fɔra mini min b'aw bolo k'o fana bɛɛ ka tila ka taa tancogo la aw tɛ ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn fɛ aw dun bɛɛ ye tɔn kelen mɔgɔ du kelen mɔgɔw ye aw kana sɔn ka dusukun bila hakili ɲɛ a ye baara kɛ ni hakili ye Sam fana k'a dɔn bi Amara a bɛ jɔyɔrɔ min na o jɔyɔrɔ t'a permettre fɛn ka sɔrɔ ale la bi min bɛna mɔgɔw la décourager a ka kɛ mɔgɔ ye hali bi mɔgɔ min bɛ yen ni a bɛ ɲinɛ a yɛrɛkun kɔ ka jama ka intérêt lajɛ mɔgɔ min bɛ yen bi n'o bɛ se ka ko caman tiɲɛ jalan fɔ mɔgɔw ye siasa Esad ka a ye Esad mara o Esad ye kubu min ta n ko Sam de tun ye président a wagati a ye fɛn caman kɛ donc bi ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mun bɛna se k'ale dɛmɛ a k'a jija n'olu fana ka bɛn o lafiya bɛ ale yɛrɛ de kan mɔgɔ b'a dɔn Amara ni Umar Dafu tɔgɔ in n'a welela n'a bɛ sɔn k'a fɔ ko a jɛra sinon ne ye sɛbɛn min ye i b'a dɔn ko tribunal filɛ ne bɛ tilen k'o f'i ɲɛna tribunal ye donda kelen de nka bɔda ka ca dɛ procureur b'i wele nka procureur yɛrɛ bɛ dɛsɛ ka ale yɛrɛ a bɛ se yɔrɔ la ale yɛrɛ fana tɛ se tuguni dɛ donc o ɲuman ye min ye kiiri tigɛra ka ban Amara kiiri y'a lakodɔn wa kiiri ye yamara di Umar Dafu tɔgɔ in ma stade wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka taa ka wari bɔ a la banki 15 bɛ Mali kɔnɔ a kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi isew de talen don Esad ka tɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen n'u y'a dɔn ko Esad ta don sariya sira fɛ a yamaruyalen don a k'a minɛ fo tɔndenw k'o dɔn wa ko in fana na a sɔnna kabini ko daminɛ a ka ɲɛnabɔ so kɔnɔna na o de ye mise en demeure ye a cira Esad malien mɔgɔw ma a papier bɛ yen ko a ye nin minɛ aw ka na karisa ninnu ko k'u ka juru bɔ aw la a ye n'an ka kuma yanni an ka taa kiiri kan o de ye mise en demeure Amara o ma jaabi sommation nana y'a la o ma jaabi fo k'a kɛ tribunal yɛrɛ kɔnɔna na u ye sɛbɛnw ci avocat ye sɛbɛnw ci ɲɔgɔn ma ka kuma ka sɛbɛnw don ka fɛnw kɛ fo ka taa kiiri kɛ ka tila k'a fɔ ko Esad perdira k'a ka cɛ ka wari sara a ye cɛ Esad ka bon o ma dɛ ɲɛmaaya ye hakili ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sababu ɲuman k'an ye nin tun ye Esad kɔnɔna ye sini FC Danaya fana na transfert dɔ kɛra Amara a ka bon hakili ma n'Ala sɔnna a ma an tilar'o dossier fana na an bɛn'o fana ɲɛfɔ Ala ka nɛgɛ kanɲɛ 18 jira an na an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw ye u k'u jija parce que bi fɛn minnu bɛ fɔ n'u bɛ mɛn n'i y'a sɛbɛn dɔw ye Amara a b'i kunkolo funu transfert dɔrɔn anw ka jamana kɔnɔ min bɛ da denmisɛnninw kan a la a ka bon hakili ma e bɛ se ka tɔn joueur transféré cogo di o ɲɛmɔgɔw t'o kalama Amara joueur kuturu k'a transféré tɔn na tɔn mɔgɔw t'a kalama nka wari bɛ tɛmɛ Mali fédération fɛ maa wɛrɛ bɛ t'o ta k'o dun sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma an n'an da don a la k'an bɛn. baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye Mali chauffeur an farala ɲɔgɔn kan ka comité dɔ sigi comité national d'ambulance ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔɔni walasa ni an ka chauffeur mun fatura jamana kɔ kan ou bien yɔrɔ janw na an ka se ka u su ta kana du u somɔgɔw ma nɔgɔya la an ye numéro dɔ bila n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ i bɛ dɛmɛ kɛ numéro min na o numéro de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 ni i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la i bɛ se k'a wele ni min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ ambulance la n'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ sira o sira fɛ hali ni bɛ se ka mɔgɔ yira an na mɔgɔ min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ o dɛmɛ na. ayiwa o diyara n ye Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logement olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna na dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛn sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye
école franco-arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnnu bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka